Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be ni baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ ɲɛna aw ni sɔgɔma limanaw min ye ka kunnafoni gafew lakali waati ye o sera laadala jɛmukan don min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye kunnafoni sɛbɛnw kɔni olu mana fasiri ka ban kunnafonidilaw fɛ limanaw anw fana ta ye kan ye nin kɛnɛ in kan ka se ka o kɔnɔkumaw lakale aw ye bamanankan na walasa jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na. O kumana ni an sigilen kɛnɛ ka bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don awa a bɛ bɛn awirili kalo ale tile 8 ban san 2024 min ye kalo barikaman ye sunkalo an b'ale fana na ale tile 29 o ye bi ye awa min ye seli ye ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na an bɛ dugawu kɛ sunkalo in an ye bato minnu k'a kɔnɔna la ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ka an jurumuw yafa limanaw ni an sigilen kɛnɛ kan gafew olu bɔra ayiwa an tɛna nin ko in bila dagɛnɛ la sabu an bolo falen bɛ bi kosɛbɛ min bɛ fasɛdi sɛbɛnw kofɔ minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ le challenger midi info ale bi yan l'indépendant bi yan nouvelle horizon fana bi yan ka taa se le soir de Bamako ni fasɛdi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale sisan aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na jamanaw an b'a daminɛ ni le challenger fasɛdi sɛbɛn in kumana a ko min ye furanjɛla fanga banni ko ye ka taa se gouvernement min ni awa bɛ se ka dayɛlɛ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ u k'a ma ko gouvernement d'union nationale walima jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ka fanga ɲinini k'i sen don ka fanga ɲini k'i kanbɔ fanga nɔfɛ awa ninnu kɛra kumaw ye maa min bɛ ni o ye Mamadu Blaise Sangare awa min ye politique tɔn CDS mɔgɔtigiya awa convention sociale démocrate CDS mɔgɔtigiya Mamadu Bakari Sangare awa dɔw kama ko Blaise awa ale da donna ni kuma ninnu na kosɛbɛ a ye da don a la hakilila ye min ye ka se k'o fɔ a la challenger ani kunnafoni sɛbɛn damadɔ l'indépendant ni Phoenix olu de sera a ma k'a ɲininka jamana a ye kumana kosɛbɛ min ye furanjɛla fanga in an bɔra ka kuma saba min fɔ sisan a ye da don a la n'i ye jateminɛ kɛ min ye CDS mɔgɔtigiya o ɲɛmɔgɔ n'o ye Blaise Mamadu Bakari Sangare Blaise ale ka politique tɔn a kumana jamana ɲininkali minnu kɛra la o ye k'a fɔ min ye nin waati in na Mamadu Blaise Sangare a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga banni ko ka taa se gouvernement min na a bɛ se ka kɛ gouvernement dayɛlɛlen ye bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ walima jamanakuntigi colonel Asimi Goïta yɛrɛ ka awa i kanbɔ fanga nɔfɛ nin kuma saba Mamadu Blaise Sangare ye da don a la ka i hakilila fɔ a la a ko bi in na ale ɲɛ bɛ min na ale ɲɛ bɛ wulikajɔ minnu na politikimaw fɛ minnu bɛ ka wuli k'a fɔ ko awa furanjɛla fanga banna o kalo 24 min kun dira a ma ko ka awa furanjɛla fanga dan ye dɔw yɛrɛ ko furanjɛla fanga k'a bɛ ayiwa k'a tɛ ka baara kɛ ni sariya ye bilen n'u kama ko vide juridique ko tiɲɛ don kuma in o ye tiɲɛ ye siga foyi t'a la ko n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'a lajɛ jamana sariya sunba min ni o ye constitution 1992 walima constitution min ni o ye Mali sariya sunba ye min fana bilala sen kan san 2023 tɛmɛnen walima sariya min yɛrɛ bɛ yen n'o ye furanjɛla fanga ka sariya ye n'o k'a ma ko charte de la transition ko ɲininkali kɛlen bɛ ni sɛbɛnba saba in ko ni baara bɛ ka kɛ ni nin saba ye libanaw a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ sariya kɔnɔna la bilen sabu ni sariya saba bɛɛ b'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga waati min dira a ma n'i ye a sariyaw labato k'a ɲɛ ko furanjɛla fanga waati min dira a ma nin ye waati a banna wa jamanakuntigi kan ka fɛɛrɛ kɛ walasa min ye furanjɛla fanga ye min bɛ waati kofɔ o ka d'a ma walima fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ a ko la o ka tigɛ walasa furanjɛla fanga in waati wɛrɛ ka di a ma n'o ye waati kura ye
min ye CDS mɔgɔtigiya ye awa a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na ko bi awa ko jateminɛ ye min ye ani kamanagan bɛ se ka kɛ min ye o ye k'a fɔ furanjɛla fanga kɔnɔna la bi yɔrɔ sinsin bɛ ka kɛ min kan o ye Assise nationale de la refondation n'o ANR ye yɔrɔ ANR in ale de ko furanjɛla fanga ko a waati maa minnu yera ko kɛnɛ kan n'olu y'u ka hakililaw di ko k'a daminɛ kalo 6 ko ka taa bila san 5 ko ka furanjɛla fanga kɛ o la Mamadu Sangare Blaise a ko o kalo 6 ka taa bila san 5 in na maaw hakilila ko o ma se fɔlɔ wa o yɛrɛ caman de kɛra o la k'a daminɛ kalo 6 ka n'a bila san 5 ko n'i y'a lajɛ ko san 4 yɛrɛ kɛra o furanjɛla fanga la ka ban tɔni min tora sa san 5 in na n'a fɔra k'a fɔ ANR de ko k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 5 la ko dɔ kɛra o la koyi san 4 yɛrɛ kɛra o furanjɛla fanga na sabu n'i y'a daminɛ san 2020 ka n'a bila san 2024 na yɔrɔ dɔ kɛra o la o san 5 o tɔ tora dɔɔni dɔrɔn de Mamadu Sangare Blaise a ko n'i y'a da ale ma bi awa CDS mɔgɔtigiya a ko kalata min n'o ye jamanakuntigi kalata ye awa waati tɔni min tora ni san 5 in fɔra n'o ale yɛrɛ ka jate la san 4 kɛra o la ka ban o waati tɔni o ka labɛn o ka kɛ waati ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ tigɛ joona joona walasa ka se ka jamanakuntigi kalata labɛn o waatinin kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ANR de ko k'a daminɛ kalo 6 ko ka taa bila san 5 la o san 5 in dɔ kɛra o la ka ban tɔni min tora ko ka jamanakuntigi kalataw labɛn o la ko a y'i da don min na fana o ye gouvernement d'union nationale ye a ko ko kuma min bɛ sen na nin ye ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw sɔnna k'a fɔ de ko gouvernement min bɛ yen ko k'o ci ko ka maa wɛrɛw nati o gouvernement kɔnɔna la politique maa minnu misali la n'olu bɛ kuma la bi ko ka gouvernement ci ko ka maa wɛrɛw don a kɔnɔ Mamadu Sangare di Blaise ko o kɔni bɛ n'a fɔ o ye janfa kura de daminɛtɔ ye jamanadenw kɔ kan sabu n'i ko k'i bɛ furanjɛla fanga k'i bɛ gouvernement ci k'i bɛ maa wɛrɛw don a kɔnɔ walima k'i bɛ transition civile wɛrɛ sigi ko nin bɛɛ lajɛlen ye kuma kelen de ye nin bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye kuma minnu n'a bɛ taa laban fɛn kelen na i ye furanjɛla fanga i y'a bila furanjɛla fanga wɛrɛ kan o a kɛra civile furanjɛla fanga wɛrɛ ye o a kɛra i ye gouvernement in ci ka na ni maa wɛrɛ ye o nin bɛɛ ye segin kɔ de ye nin si tɛ ɲɛtaa ye a ko n'i bɛ nin gouvernement in ci ka gouvernement kura sigi a kɔnɔna la ko a bɛ n'a fɔ o ye segin kɔ ye wa o bɛ n'a fɔ jamanadenw bɛ ka makɔnɔni min kɛ ka danaya min da furanjɛla fanga kan k'o ye janfa wɛrɛ daminɛtɔ de ye ale kɔni ka jate la gouvernement d'union wɛrɛ man ka sigi wa hali politique maaw bɛ wulikajɔ min na ko ka transition civile sigi n'o de ye ka transition kalifa civile la tuguni k'o ye segin kɔ ye ale kɔni bolo ɲɛtaa de bɛ sisan segin kɔ man ka kɛ bilen furanjɛla fanga k'a daminɛ kalo 6 ka taa bila san 5 la o min fɔra a la n'a yɛrɛ ka jate la k'a fɔ ANR de y'o kuma fɔ caman kɛra o la ka ban tɔni min tora jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka o waati in kɛrɛnkɛrɛn walasa kalata bɛ se ka labɛn o kɔnɔna la a kana kɛ i n'a fɔ ko sariya fɛn fɛn bɛ yen sariya ninnu furanjɛla fanga y'i dan jira a sariya ninnu kɔnɔna la a kɛra constitution 1992 ye o a kɛra constitution 2023 ye o a kɛra charte de la transition ye o nin fɛn fɛn filɛ nin sɛbɛn fɛn fɛn filɛ nin jamana furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw tɛ se k'a fɔ ko u bɛ ka baara kɛ ni sariya ninnu ye ko sariya ninnu furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw y'u dan jira a sariya ninnu na ka ban ko politique maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka wulikajɔ kɛ ko ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɔ yen k'olu k'u muɲu fɔlɔ n'o tɛ k'a fɔ de k'u t'u ka hakɛ kɔnɔ u b'u ka hakɛ kɔnɔ ko fɛn fɛn ɲininen don dɔrɔn furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye waati tɔ min tora u ka kalata labɛn o waati kɔnɔna la o ye ko ka sariya ninnu bonya limanaw min ye jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goyita ale ka k'i kanbɔ fanga nɔfɛ Blaise n'o ye Mamadu Sangare a ko ale ka jate la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariyaw fana de b'o kuma fɔ sariyaw de b'o ko yamaruya a ko n'i y'a lajɛ loi électorale k'a daminɛ o la ka na min ye charte de la transition ye nin bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi min bɛ furanjɛla fanga kunna bi a tɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ n'i y'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ finitigi don finitigi min ni ale tɛ se k'i kanbɔ fanga nɔfɛ filanan ye mun ye Mamadu Tarawele Blaise ka fɔ la o ye k'a fɔ charte de la transition o yɛrɛ de b'a yamaruya k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ko i ye furanjɛla fanga ɲɛmaaya kɛ k'i tɛ se k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko ni sariya bɛ bonya dɛ ni sariya bɛ bonya a ɲɛ 12 ma ko jamanakuntigi min b'an kunna bi k'a tɛ se k'i kanbɔ furanjɛla fanga nɔfɛ ko fo n'a kɛra
n'an ye sariya kɛ sariya ye n'an wulila don min na k'a sɔrɔ nin min b'an hakili la ka baara kɛ n'o ye sabu a yɛrɛ ka fɔ la dɛ ko sariya Mali kɔnɔ bi sariya ko bɛ o taabolo de la ni min ye min ja o b'o ta ni sariya ni nisɔndiyara don min na i b'o o baara kɛ ni sariya ye k'a sɔrɔ dun sariya ye fɛn ye ale de bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ maa si tɛ sariya sanfɛla la ni sariya ye min fɔ baara bɛ kɛ ni o de ye nka k'a fɔ de ko Mali kɔnɔ bi ko sariya yɛrɛ bonyani kɛ b'a damana ko ye Mamadu Sangare di Blaise ko n'i y'a dan ale kɔni ma sariya de kan ka bonya Mali kɔnɔ hali n'a bɛ kɛ maaw ka ɲɛkumu kan o de la Mali jamana an mago bɛ min na n'o ye ka coup d'état bɔ yen an mago bɛ min na n'o de ye ka jamana kɛ jamana kɔgɔlen ye an mago bɛ min na n'o de ye jamana bɛ se ka kɛ misali ye don nataw la ko fo sariya de ka bonya jamana kɔnɔ n'o tɛ bi in na min kan ka i da don nin ko in na o ye cour constitutionnelle ye ko cour constitutionnelle da de ne don o da ma don a ko la fɔlɔ an bɛ don min na ko bi furanjɛla fanga kɔni a bɛ nin taabolo de la ni maaw y'a faamu ka taa nin cogoya la a dɔ bɛ dɔ la a bɛ sɔn ka bɛn n'o tɛ ko nɔgɔman don a ko ka nɔgɔn kojugu n'a faamuyara ka taa sariya bolo ma ni sariya bonyana bɛɛ y'i jɔyɔrɔ dɔn baara bɛ kɛ maa si tɛ don maa si gasi la kuma de ye nin ye limanaw an ye nin bɔ fasoden sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko le challenger aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasoden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko midi info limanaw a kumana yɔrɔ nin waati in na n'i ye kuran ko kuma kɔni fɔ Mali la limanaw i ye Mali jamana i y'a a gɛlɛya dɔ de fɔ bi in na premier ministre kɔrɔ n'o ye Musa Mara ye Musa Mara ko fɛɛrɛ dɔw bɛ yen ale ye olu ɲɛfɔ kɔsa in na fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ teliya yɛrɛ la Mali ka kuranko gɛlɛya in fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la joona waati teliman yɛrɛ kɔnɔna la o la sa Musa Mara n'o ye premier ministre kɔrɔ in ye aw ka bɔlɔlɔ page Facebook sanfɛ a ye kuma dɔw fɔ yen nɔ o de kɔnɔna la a ye fɛɛrɛw fɔ a ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kuranko gɛlɛya la bi Musa Mara ko fɛɛrɛ minnu b'ale kɔni fɛ n'i y'a dan ale ma a ko bi tiɲɛna an kana sigi k'a fɔ ko dusu ma ko an k'a lajɛ an ka taa Kodiwarikaw fɛ yen an ni Kodiwari ka sigi ka kuma kuranko gɛlɛya in na sabu Kodiwari yɛrɛ bilama Musa Mara ka fɔ la Kodiwari kuran b'a bolo a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na sabu kɔsa in na an kɛlen kɔ k'an bolo bɔ Kodiwari jamana bolo kuranko la Kodiwari ka kuran yɛrɛ ko a ye camanba de bɔ a ka kuran dita la a ka jamanadenw ma o kuran tɔnba min b'an bolo yen Mali mago bɛ se ka jɔ o la wa an bɛ se k'o kuran yɛrɛ ta kuranko gɛlɛya min bɛ an fɛ yan jamanaw ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la Musa Mara a ka kuma la a ko a bɛ kalo caman bɔ sisan limanaw Mali kɔni bɛ nin kuranko gɛlɛya in na a kɛmɛ sababu yɛrɛ ye ka fɛn caman de gɛlɛya ka Mali yɛrɛ ka bila dabolo dɔ kan bi in na min ye jamana ye a sɔrɔ nagasira jamanadenw tɔɔrɔ la fɛn ye maaw bɛ se ka baara kɛ ni fɛn n'a dulonnen bɛ kuran na i b'a sɔrɔ baaraw jɔlen bɛ bi fasiri n'o ye midi info ye Musa Mara ka kumaw la a ko fɛɛrɛ minnu b'a bolo fɛɛrɛ ninnu a ko kuma ka kɛ Kodiwari jamana fɛ Kodiwari min bi ni a ka kuran kɛmɛsara o kɛmɛsara 10 bɛ yen i b'a sɔrɔ Mali mago bɛ se ka jɔ o la wa o bɛ se ka an ka jamana ale nafa k'an k'a lajɛ an ka bɔ gɛlɛya ani Kodiwari cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen jamana fila in k'a lajɛ u ka bɔ o kɔnɔna la Mali jamana yɔrɔ an bɛ kuran san an fɛ yan nɔ dɔrɔmɛ 40 ni Kodiwari nana feere an ma an bɛ se ka sɔrɔ dɔrɔmɛ 13 ɲɔgɔn na n'i dun y'a lajɛ limanaw a bɛ se ka kɛ Bamako yan yɛrɛ limanaw kuran min bɛ dita min bɛ di tile kɔnɔna la heure 12 heure 24 kɔnɔna la camanba de bɛ se ka bɔ o la a bɛ se ka na kurantigɛ yɛrɛ a tɛ tɛmɛ heure 3 walima heure 2 kan ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ min ye n'an ni Kodiwari sera ka ɲɔgɔn faamu kuranko in na an kana sigi k'a fɔ de ko an ni Kodiwari cɛ ko gɛlɛya bɛ yen ko an seginna ka taa Kodiwari jamana fɛ ko ayiwa ko kuran bɛna d'an ma kuran in tɛna d'an ma fu an bɛna san de sabu o de tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan minnu tun bɛ yen o bɛnkan in de banna na kɛ yɛrɛ juru de tun bɛ an na limanaw o juru ninnu o bɛ se ka sara cogo min na an bɛ se ka fɛn fɔ Kodiwari jamana ye k'a fɔ ayiwa a ka juru bɛ anw na nka juru in an bɛna lajɛ k'a sara cogoya min na o de filɛ nin ye o ye k'a fɔ ayiwa kalo o kalo an bɛ se ka kɛmɛsara o kɛmɛsara 30 sara aw ye nka o la a bɛ kuran di anw ma o kalo o kalo miliyari 2 a n'a kunkanfɛn min bɛ sara aw ye kɛmɛsara 30 la o bɛ se ka kɛ fura ye limanaw juru min bɛ an na juru in bɛ se ka bɔ yen cogo min na ani fana kuran min n'aw mago b'o la anw bɛ se k'o sɔrɔ wa a bɛ se ka hali énergie di Mali fana dɛmɛ gɛlɛya min b'a kan bi ka se ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔna la limanaw Musa Mara ka kuma kɛra nin ye a ka kuma wɛrɛw kɛra min ye
o ye k'a fɔ fɛɛrɛ minnu b'a bolo ko n'i y'a lajɛ hali an kɛrɛfɛ jamana an sigiɲɔgɔn jamana ninnu a ka lajɛ an n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kuranko gɛlɛya in na cogo min na o kɔfɛ fɛn fɛn bɛ se ka kuran di Mali ma n'an bɛ se k'a san an b'a san u bolo ka jamanadenw kɔni ka bɔ kuranko gɛlɛya in na k'a fɔ de kuran yɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu an ka bɔ o kɔnɔna la o kɔfɛ an b'an t'o la fɛɛrɛ min bɛ yen n'o ye ka tile bama yɛlɛma k'o kɛ kuran ye Mali ka fɛɛrɛ ɲini ka yɛlɛma o yɛrɛ de bolo kan i n'a fɔ baara min bɛ ka kɛ sisan Kita projet min fana tun bɛ yen n'o ye centrale solaire ye min kun bolo dara Segu ani Sikaso ani Welesebugu ka taa se Fana o projet tun bɛ yen ko k'a lajɛ o fana ka laban yanni san 2025 cɛ Mali ni fɛɛrɛ ninnu na n'an sera ka nin labato ani Rusi jamana fana kɛlen bɛ ka layidu min ta ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko nucléaire ko walima solaire ko n'o ye ka kuran bamayɛlɛma k'o kɛ kuran ye k'a fɔ tile bamayɛlɛma k'o kɛ kuran ye ko an bɛ an to nin na dɔɔni dɔɔni fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ n'o tɛ k'an sigi ten k'an bolo d'an sen kan an ni maa tɛ an n'an yɛrɛ tɛ kuran tɛna sɔrɔ jamanadenw tɔɔrɔlen don Musa Mara ko tiɲɛna o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba de ye don nataw la ɲɛfɛ an k'a lajɛ hali baraji minnu b'an fɛ yan yɔrɔ nin waati in na sanji nata man ca n'a ma ɲɛ k'a fɔ o barajiw jiko gɛlɛya b'olu la o barajiw fana bɛ se ka lajɛ dɔɔni dɔɔni k'olu dilan samiyɛ min na ni ji cayara ka ji mara walasa kuran bɛ se ka na Musa Mara ka fɛɛrɛw de ye nin ye an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ fasiliti sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko Midi Info aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiliti sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant a kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye funteni ye a bɛ yen kosɛbɛ limanaw i b'a sɔrɔ yɔrɔ ka kalan a jala k'a fɔ Bamako yan nɔ an ka kɛnɛyasoba min bɛ yen n'o ye CHU Gabriel Touré Gabriel Touré maa minnu bɛ yen ni olu fatura funteni a sababu ye tile 4 kɔnɔna la maa 102 o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la funteni in kɛmɛ ka kɔlɔlɔ se maaw ma bi kosɛbɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan min ye Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la n'o ye funteni bakule min ni o kɛmɛ ka sana sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko funteni a ye degré dɔ sɔrɔ a kuma deli ka o sɔrɔ Mali kɔnɔna la yan fiyewu n'i y'a lajɛ an bɛ kalo damadɔ la sisan walima tile damadɔ nin ko in bɛ sen na min nana fara o kan o ye kuranko gɛlɛya ye min nana fara o fana kan yɔrɔ an bɛ kalo barikama min na nin ye n'o ye sunkalo ye maa b'u yɛrɛ minɛ ji tɛ min dumuni tɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen fɛnw ye minnu bɛ adamaden yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ a jala k'a fɔ nin waati laban ninnu na k'o fana kɔlɔlɔ taara kɛ min ye o ye k'a fɔ adamadenw de bɛ ka fatu cogo sugu bɛɛ la an ka kɛnɛyasoba ninnu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ tile laban ninnu na a jala k'a fɔ tile a degré a ma deli ka jigin 40 degré duguma fɔlɔ o b'a jira k'a fɔ funteni yɛrɛ de bɛ a la nin waati ninnu na n'i ye Bamakɔ dugu kɔnɔnaw lajɛ i b'a sɔrɔ ni maaw kɛmɛ ka jisumaw kɛ u kunkolow kan walima maaw kɛmɛ ka finiw su ji la walima maa caman bɛ yen o kɛmɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ walasa i bɛ se ka kisi tile tɔɔrɔ ma cogo min na walima i mana bɔlɔw minɛ i b'a sɔrɔ maa ka dɔgɔn kosɛbɛ a bɛɛ ye tile ɲɛsiranya ye min ye Mahamane Jango Djibo ale ye chef département anesthésie réanimation médecine d'urgence CHU Gabriel Touré ale de ye nin kunnafoni di a ko maa 100 ni maa 2 o de fatura tile 4 kɔnɔna la Gabriel Touré urgence la a ko u ye min jateminɛ k'a daminɛ mai kalo tile fɔlɔ n k'a fɔ avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila avril kalo tile 4 tɛmɛnen in na tile 4 dɔrɔn kɔnɔna la maa 100 ni maa 2 ka sababu kɛ funteni ye a bɛɛ lajɛlen maakɔrɔba ye minnu si janfara minnu si b'a ta san 60 a bɛ taa o la a bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ bana min b'u la n'a ma kɛ jabɛti walima tension yɔrɔ n'o bana in b'i la ka ban ni funteni fasugu dɔ y'i minɛ walima farikalaya fasugu dɔ y'i minɛ ala k'an kisi de don an bɛ don min na ko bi docteur Djibo ko fatuli ninnu caman sababu ye o de ye a ko n'i y'a da salanko nin waati kelen kalo kelen fatuli min bɛ kɛ kalo kelen kɔnɔna la dɛ o de kɛra tile 4 kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan funteni a sera hakɛ dɔ la a taara ka maaw bolo da min ye fure mara yɔrɔ n'o ye morguw ye yɔrɔ yen kɔni kuma tɛ a jala k'a fɔ ko yen fana kurantigɛ min bɛ yen nɔ kɛmɛ ka kuran tigɛ yen na su yɛrɛ tɛ se ka mara yen bilen i b'a sɔrɔ a ko yɛrɛ gɛlɛyara i b'a sɔrɔ
su maa 22 kan ka mara yɔrɔ min na walima maa 30 i bɛ taa sɔrɔ maa 45 walima ka ca ni o ye o de bɛ ayiwa morgue kɔnɔna la i n'a fɔ professeur Gida Landure ale b'a ɲɛfɔ cogo min na CHU Ponge a ko Ponge yɛrɛ su mara yɔrɔ i b'a dɔn an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la a ko yɛrɛ kɛmɛ ka taa ka u bolo da o mana bɔ yen hôpital du district commune 4 min na ale ye Koromokarila kɔsani na o su mara yɔrɔ premier ministre fɛ awa ko groupe électrogène yɛrɛ tɛ yen nɔ n'o ye awa groupe ye limanaw jala k'a fɔ o fana kɛmɛ gɛlɛya ye bi kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi limanaw ko Karim Tarawele tɔgɔ dɔ ale fana ye awa kaburudon kɔlɔsiba ye ale ko de bɛ ala k'ale da ale ma deli ka min y'a ɲɛna o ye k'a fɔ tile kelen kɔnɔna la min ye fure 10 walima fure 15 o ka don waatini kelen l'heure damadɔ kɔnɔna la limanaw ko o de kɛra olu yɛrɛ ka kaburudon la n'o ye Lafiyabugu ye limanaw nin de bɛ senna dɛ an bɛ dugawu de kɛ a ko hɛrɛ n'a karama ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ a ko la wa ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko El Nino o ye waati yɛlɛma taabolo dɔ fana ye limanaw min kɛ bɛ sababu ye bi ka tile farinya yɔrɔ ni kɔgɔjida ninnu lajɛ ale El Nino ye ale de bɛ kɛ sababu ye ka sumaya k'o nati min bɛna se farafin jamanaw caman ma k'a fɔra k'a fɔ ko o de tɛ yen tile fariyalen bɛ o kɔlɔlɔ binnen bɛ jamana minnu bɛ yen ni kɔgɔji tɛ yen ka kɛ sababu ye ka tileba in ka wuli ka maaw funteni wuli maaw la ko Mali la yɛrɛ degré min n'o sɔrɔla n'o ye degré 48 a n'a kunkanfɛn ye manaw o famana ka sɔrɔ kosɛbɛ Kayi mara la o sɔrɔla yen nɔ a ye maaw jatigɛ kosɛbɛ jamanaw kunnafoni de filɛ l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n'an bɔra yen l'indépendant kelen y'a jira k'a fɔ politique ko nasira la docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre don ale y'a ɲɛfɔ waati min na politique tɔnw wulila k'a fɔ ko min ye furanjala fanga ye ko a banna docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre a ko sariya min n'o ye décret min taara juin kalo tile 6 san 2022 n'o a fɔra k'a fɔ o kun ye décret ye yɔrɔ CEDEAO de kun y'a fɔ Mali ye ko Mali ka waati di a bɛna kalataw kɛ waati minnu na Choguel Kokala Mayiga ko nin kun ye décret ye bɛnkan de kun don olu ni CEDEAO cɛ bɛnkan in k'olu tɛ kala don ɲina ka bɛn ni bɛnkan in bilen yɔrɔ ni bɛnkan in décret min kun don a kun fɔra k'a fɔ de ko furanjala fanga kalo 24 n'o dafara ayiwa mars kalo tile 26 tɛmɛnen ni politique maaw wulila k'a fɔ furanjala fanga a banna a ye fanga di maaw ma walima a ye ta ka bɔ fanga la Choguel Kokala Mayiga de ye jaabi kɛ o politique maa kelenw ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ u bɛ k'u sinsin décret min kan nin ye n'o ye décret du 6 juin 2022 ko nin décret in nafa t'a la bi wa CEDEAO de kun kɛmɛ ka Mali tindi ka don da dɔ fɛ Mali y'i bolonɔ bila sɛbɛn in na k'a fɔ ko ayiwa furanjala fanga kalo 24 dira ni kalo 24 dira Mali yɛrɛ ko k'ale tɛ CEDEAO la bilen e ni maa min bɛnna bɛnkan na i t'o ka tɔn na bilen i bɛ mun kɛ o ka bɛnkan na bilen Choguel Kokala Mayiga ka kuma filɛ nin ye ko nin bɛnkan in baara ti kɛ n'a ye bilen wa CEDEAO ye min kɛ Mali la Mali tɛna ɲinɛ o kɔ k'a fɔ ko Mali bi don CEDEAO ka da wɛrɛ fɛ bilen o banna CEDEAO ye min kɛ Mali la k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna ayiwa jɛkulu kura min bilala sen kan n'o ye AES ye o jamana dɔ bɛ yen awa CEDEAO tun bɛ fɛ ka dankari ko la n'a ma kɛ Mali yɛrɛ ni awa jamana tɔ ninnu ka wulikajɔ ye a tun bɛna kɛ tiɲɛni ye ko o bɛnkan min filɛ n'o ye décret du 6 juin ni CEDEAO n'a bɛnkan kun taara Mali ni CEDEAO cɛ ko baara ti kɛ n'a ye bilen fasiri n'o ye l'indépendant ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla furanjala fanga in a tɛ ban de wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye premier ministre ka nin bɔli min filɛ nin ye k'a bɛ se ka tiɲɛ di o ma dɛ k'a fɔ furanjala fanga in maa t'a ban don dɔ yɔrɔ ni jateminɛ kɛ politique tɔn minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan awa ni olu ko i n'a fɔ synergie d'action pour le Mali ko furanjala fanga k'a tɛ fɛ ka fanga bila Choguel Kokala Mayiga ka nin kuma in k'a bɛ tiɲɛ di olu ka nin kuma in ma jamana an bɛ don min na ko bi n'i ye jateminɛ kɛ transition k'a fɔra k'a fɔ de ni awa don min na ni jamanakuntigi sigira don min na ni jamanadenw y'o y'u ɲɛ la o b'a jira k'a fɔ furanjala fanga banna i n'a fɔ assise nationale de la refondation ale b'a ɲɛfɔ cogo min na kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Fasidi sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko Nouvel Horizon ale kumana jamanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye Mauritanie ani Mali cɛ awa ko gundo dɔw ma walaka tuguni n'i ye jateminɛ kɛ ko Katiba Masina o ye Amadu Kufa ka banbagaci jɛkulu ale ni CSP-PSD ko juma tɛmɛnen ni jɛkulu fila in karila ɲɔgɔn na
jɛkulu fila in karila ɲɔgɔn na limanaw bamananw ko ten ko ni maa jugu fila n'olu kɛlɛla awa e bɛ sɔn ka wasa sɔrɔ kosɛbɛ yɔrɔ ni bamanci jɛkulu fila fɛn fɛn filɛ n'o ye Katiba Masina ani CSPPSD yɔrɔ ninnu ye jɛkulu ye minnu fɛn fɛn filɛ nin ye u ye awa Mali gɛlɛya u ye dɔ de fara a kan bamanciya wale sababu la ni ye jateminɛ kɛ limanaw an b'o de dabolo ka bi a jala k'a fɔ cadre stratégique permanent pour la paix la sécurité et le développement n'u k'a ma ko CSPPSD ani Katiba Masina a na kɛ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ avril kalo tile 5 tɛmɛnen san 2024 a kɛra kɛlɛ ye min ye Amadu Kufa ka jɛkulu min na a tugulen bɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye Yad Agali ka jɛkulu ye limanaw o tiɲɔya min kɛra nin ye a na kɛ min ye CSPPSD maa dɔw olu ka maa dɔw joginna i n'a fɔ ɲɛmaa dɔ b'a la n'o ye Bakayi Ag Ashirif ale ye Mali finitigi kɔrɔ ye min yɛrɛ bolila ka bɔ Mali armée kɔnɔna la a t'i yɛrɛ sɔrɔ nin bamanci ninnu cɛ la limanaw bɛɛ nana kɛ mun kalama a jala k'a fɔ nin bamanci n'o ye CSPPSD ni olu tun kɛ bɛ ka Kidal de ta waati dɔ la Mali armée ye olu gɛn ka bɔ Kidal ni maaw hakili b'a la novembre kalo tile 14 tɛmɛnen olu tun kɛ bɛ ka jatigila min sɔrɔ u yɛrɛ la yɔrɔ a waati dɔ la Mali ni Algérie olu tun ye fɔɲɔgɔnkɔ sɔrɔ a ko la nka limanaw jamana min bɛ yen n'o bɛ Mali da fɛ ni Mali sigiɲɔgɔn jamana don n'ale kɛ bɛ k'i yɛrɛ kɛ a da tɛ kuma na nka jamana in ani Mali a kɛ bɛ ka fɛn fɛn ye janfa ye limanaw k'o ta ka ɲɛsin Mali jamana ma k'o ye Moritani jamana ye Moritani tɛ kuma i t'a mɛn fiyewu ko bamanciya wale taara ka ɲɛsin Moritani ma kabi san 2011 limanaw ni Sahara jamana in jɔn de bɛ se k'a ye k'a fɔ jamana tɔw bɛ yen olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini Sahara kɔnɔ ka bɔ bamanciya walew nka ni Moritani jamana min filɛ jaja ko wɛrɛw bɛ yen maaw tɛ min kalama bɛnkanw de bɛ yen kabi Samba Beladen ale ye bamanci jɛkulu Akmi Al-Qaïda Maghreb Islamique o ɲɛmaaba don Usama Beladen yɔrɔ ko bɛnkan de tun bɛ o ni Moritani cɛ san 2010 ko k'a fɔ de bamanciya wale fɛn fɛn n'a bɛ kɛ maa si kana se Moritani ma o ko min ma ko accord de non agression ka ɲɛsin Moritani ma o bɛnkan min filɛ nin dɛ maaw de y'a ye k'a fɔ bamanciya wale ɲagara Sahel kɔnɔna la mouvement de libération de l'Azawadu nana bila sen kan a n'a ɲɔgɔnna caman fo olu nana k'u bɛna Mali tila fila ye nka Moritani limanaw an kɛrɛfɛ jamana in a m'i da don a la ja ninnu ni Moritani fana de bɛ jɛ la o jɛ in e ko a tɛ ka walaka dɔɔni sabu ko CSPPSD ni bamanci jɛkulu fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu tun bɛ Mali kɔnɔ ni Mali sɔrɔdasiw y'u gɛn ka bɔ Kidal ni dogotu wɛrɛ ma sɔrɔ u la fo waati dɔ la u yɛlɛ Algérie n'o kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye u ni Algérie cɛ bi na u ma dogotu wɛrɛ sɔrɔ Moritani sabu k'u bɛ taa furakɛ Moritani yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso de la olu dɔɔnin bɛ an bɛ don min na ko bi u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen n'o ye Basikunu ani Nbera fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma limanaw Moritani dugu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ni bamanci ninnu bɛ taa furakɛ yen de ko Moritani an bɛ don min na ko bi ko a na bɔ u da k'a ma bɛn sabu maa minnu yera yen ni olu dɔɔnin bɛ ni bamanci ninnu cɛla o ye Bilal Ag Ashirif Fahad Ag Al-Mahamud Atay Ag Mohamed walima Mohamed Al-Mahamud ninnu bɛɛ lajɛlen maaw ye minnu yera Moritani u bɛ ka furakɛ walima u bɛ Moritani u bɛ dogotuya la yen nɔ u bɛ ka bamanciya walew labɛn kɔsa in na yɛrɛ bɔ kɛra kalama n'a fɔra k'a fɔ u natɔ yɛrɛ Mali la u ni Katiba Masina ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u tun bɛ fɛ ka bamanciya wale dɔ de labɛn ka na Mali kɔnɔ yan Hawa Sayidu Tarawele ka fasiri don limanaw an b'a kuncɛ ni fasidisɛn min o soir de Bamako teliya la Cherif Ousmane Madani Haidara n'o ye Ansardine ɲɛmaaba in ye bamanciya wale Ansardine ko tɛ dɛ nin ye silamɛ tɔn Ansardine min bɛ Mali kɔnɔ yan Cherif Ousmane Madani Haidara laadala i b'a sɔrɔ sunkalo la su kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye Nuit du Destin su min bɛ yen ni su barikama don limanaw Cherif Ousmane Madani Haidara kaba nana ka bɔ lamɛrikɛn jamana na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka wajulu kɛnɛ sigi o kɛra hippodrome la Laylatul Kadiri su yɛrɛ Cherif Ousmane Madani Haidara limanaw yɔrɔ laadala a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka cadeau d'u ma a ko ɲinan cadeau tɛ dɔwɛrɛ ya bani a ko yuruguyurugu kɛlɛli min bɛ sen na jamana faamaw fɛ ko ale b'u dɛmɛ nka a ye ladilikan di maa minnu ma o ye diinɛ ɲɛmaaw ye diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen limanaw n'olu tɛ sɔn ka tiɲɛ fɔ jamana faamaw ye Cherif Ousmane Madani Haidara ko a b'a ɲɛf'u ɲɛna bi Mali diinɛ ɲɛmaaw u ka bɔ makun kɔnɔ u ka tiɲɛ fɔ jamana faamaw ye a y'a jira k'a fɔ bi na n'i y'a ye bi
Mali su mara yɔrɔw la su de bɛ ka maaw tɛ ka se ka su yɛrɛ mara su mara yɔrɔ la ko kurantigɛ y'a sababu ye ko dɔ de kɛmɛ ka jamanadenw ka nafolo ta maa kelen u bɛ maa ba kelen ni yɔrɔ dun ko kalo san 40 an bɛ nin de hukumu kɔnɔna la ko n'a fɔra ko diinɛ ɲɛmɔgɔw da dɛnɛn b'o kan u tɛ ka se ka kuma o ko la o de la Sherifu Sumana Madani Hayidara ko ala ye diɲɛ don o don da maaw bɛ taa u bɛ taa ale kuma ɲɔgɔnya u bɛ min fɔ ale b'a mɛn o de la k'a b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka sigikafɔ u k'a dayɛlɛ u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ kuma mɛn u yɛrɛ ma deli ka kuma min mɛn u na fɛɛrɛ sɔrɔ jamana in kumaw la jamanaw e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ Suwade Bamako kɔnɔna la ni ala sɔnna ni sini kɛra seli ye o kumana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw la nka ni sini kɛra sunkalo tɔ ye o kumana ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw b'an n'o lakali aw ye ni sini kɛra seli an bɛ dugawu kɛ ala ka san hɛrɛ caman ala k'o di an ma an b'a fɔ an filɛbaaw n'a lamɛnbaaw u ka yafa an ma fana sabu don o don ye kuma ye n'i ma don finma gasi la i na don jɛma gasi la an b'o yafa ɲini kɛ an filɛbaaw ani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira